Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajiba tambe bele jele fo nungu wali nyundo amado elu konare ani dabakala bi nyuana ikado ama yanzoro bi sabula samyaji wara opma ana fa ikado dangoroba akado ke furula ana kwa ana shewere wajiba te na zigira ningene nga kaba mi nyini ne do ave ode jamana kono foni mana nga awnyere ka cheyate anga wuli ka jote mi nyi dabaji karamago andi sevura dungewu olu debi wuli ka joke shuko ni dukuseje che kuna foni ma ke nyi yoro wo yoro ninga nyege to bukana mi nyine na onve anga bama ile mabangana jamana dunga family soro kenyere yi arajo su mi mbe Mali kono Mali ko ka no be kese wabu ye kuna foni ka chira anga folibuye arajo nyi jagwe dabiya anga foli anita ndi be samba soro no turle douana dan banjar so ka fe samba soro mi nyi murubo jarso yi anga dugutigi anaka jelike iye tugune iye tunkara usi ne be goleka utlo fola ne be ka kuna foni kono ningele de do Mali yoro bela nega okara fe so ngada na ato ay ko jibi na le wuli ka joke ka yamura dama boje bate daba tungora kuna foni amba Allah 600 Jeka pip kaka fere fon la karamo ba tungora nam mbala to ko bedi boje bate ni nye ami koita ye ni ye jeli finesse ye mi nye awajuliba kauka ami koita Bamako kauka ami koita Mali ami koita don demana jamana ngono ya ika don jeli muso kele mi na mbise ka dongele da Nations Unies na walma to abu fama onyana jeli muso kele mi no yo ke oyene ami koita inde abaloledu abe kurufina ya alibi alaka donte wole dona d'accord jibi suma hal sini ni ami koita yi kafli ina do ka fo dongili dala dongili da boje wote ne be mbolo boka do mbi boni sebe mi nu ka malende pana sebe ni keba atwa de ko masiri job ko ika don aiwa mi ngoni sorasi binani ani konondo nyi kabokuru wari minu ngoni nana kulu kala kula Mali kono na donde ambi doni mena ko bi ika do tamashef la mapse ko fu ka kula boje wote ika do tamashef folo minyi nunu ngoni ika don Mali shera ko ni bolo mana bo unofe procureur général près de la cour d'appel de Bamako aye communiqué ke abe dnyesreke nani ma bela jele ladonia Mali kono ani Mali koka ikado minye Mali shera buloy ikado ale ni foi te kelenye ble wuli kajo ani jademine min besena ikado soldasi chebinani ani konondo minu ngoni nana Mali kono ay wakasoro ya maria tu bulo na ku jonjo maye ikado awa hakilna mimbula ofana madon ninga ke sababaye odela olu sharatiku kele ka kuma me olu kan gelenge anu ka jabo fa befe ninga da nga usomine do ka fo koyi ikado awuli ka joni chesiri jesina ni jamana bele jele tonshi joledo sabla uba fe ka koyi ka glan ikado hadamadenya anisi nyoanya sraka ukomi ma diplomatie ako ona tabe Mali sharia ka bara olu ka bara boli fo ka tafa aguna gujugo mina ako sabula kabini kuma invora uye sege di jekulu do sigi singa minu ngoni bita ka segila kanya nyini ke ko nyere anya bi do munde kumbe nunu ngono joni nyuchi unna kunye munye Mali kono jekulu mizigira ka enquête ke ika do onyema dira gendarme doma oko mima aywa colonel de la gendarmerie ika do o de koni ko imbele jire telembe ka do ma kabini jokalo kileta akwa ko inzege kata se fois adana mi ndugoledo ani mi nyefoledo ka bele jile larwe ka bonywana Mali ani kurwari halibi ikado bele jile koni mason shitama kurwari ko anga ci denjelendo nunu ye sorlasu ye Mali ko ngalo nunu nga nachugo ani sebe minu mbu bolo ikado ko jelende o kunyon so bi sina pumami akikado manyumati ba gyense nani dugukolo sanve mi nyetugo ka masake for ya simbe iya dema ikado flaina ale ka ministry mi na ba ka jamana ni jamana wara chetama ikado obe wuli ka jola for yasimbe ko ni baraka dabali ni fere betige ni ngoyi ikado manga wara kana bwala Mali ani kurwar ni nyanje akana ta ke gele bala ni nye asimu ki dami mandwala for yasimbe ni ma min ba don walma ita kalama ale re de joro barka buna kosobe seda o e awa gela min da ka Mali segere aka wala ninga foni ka bo Mali kana ikado
Yasin be ale de wuli ka jɔ ba kɛ ni ka kuma farafina masakaw fɛ Mali bɛ mago to cogo min na a ko n'o cɛ kelen fana wulila ka na deli kɛ k'a fɔ min ye nin sɔrɔdasi 49 ye ɔ a bɛ lajɛ filɛnana de la min kɔni b'a to i ka dɔn a tɛ ka gasi sariyatigiw ko olu denganyalen don dalen don a la k'a fɔ nin ko in diplomasi kɔni min se k'a la sabula diɲɛ bɛɛ lajɛlen bara ka wuli ka jɔ kɛ ka deli kɛ ka kuma kɛ ɔ u ka ministre des affaires étrangères a kɔni nana Mali kuma ɲɔgɔnya sabula ani jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye Assimi Goïta ye layidu d'a ma se o se b'ale ye a bɛ se dabali o dabali ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ko in bɛ se ka dilan cogo min na ale yɛrɛ tɛ Ala deli abada k'a fɔ i k'a dɔn gɛlɛya ka don Mali ani Côte ni ɲɔgɔn cɛ ka da ko caman kan o t'ale ka laɲini ye Mali tɛ kɛlɛkɛ jamana ye an tɛ bi jamana kan nka an sigilen don sigi cogo min na cɛ o cɛ i farati k'i bɛna bi an kan i k'a dɔn i b'an dafalen sɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko ɔ hakilinaw kɔni min ka ɲɔgɔn ye dɔɔni nka min kɔni ye sariyatigiw olu kɔni y'a jira o t'u bali olu k'u ka baara kɛ o t'olu bali k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hali ni diplomasi sera hali ni faamaw nana bɛn ko la olu kɔni ka baara ye min ye an'u kan ka wuli ka jɔ min kɛ olu b'o kɛ fo ka t'o dafa ɔ min kɔni ye affaire étrangère Togo a bɔlen Mali kɔnɔ a taara Alassane Dramane Ouattara fɛ yen Alassane Dramane Ouattara ado a ko tabarikala n sigilen kun don ni nin ye n ka danganiya kun ye nin ye i k'a dɔn fɔri Yasin be hakilina min b'a la bi farafina ka farafina jamanaw fɔ k'u bɛn ka jamana ɲɛmɔgɔw fɔ k'u bɛn e ka nin dali min kɛra Mali la ni ka na ne fɛ yen n kɔni bɛ Ala deli min ye dɔ ka fara ko in ka hakilina minnu b'a la u ka kɛ sabatifɛn ye nin ko in kana taa kɛ ko balanen ye Korowari ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ min ye Awa Masiri Diop ale ka fasiri kun don karamɔgɔ de bɛ n tɛgɛ dun ko kura o bi kɛ le national la sɛbɛnnikɛla n'o ye Aminata Diallo Aminata Diallo karamɔgɔ Daba Tunkara a ko an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw karamɔgɔ Daba Tunkara tile 15 kɔnɔna la u ye kɛnɛyaso belebele 4 u 7 u y'o koromokari tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko mun a ko min ye cɛmancɛ fanga ye karamɔgɔ Daba Tunkara colonel Assimi Goïta ale min sigira jamana kunna n'i ye jateminɛ kɛ mai kalo tile 24 san 2021 kana bila bila karamɔgɔ Daba Tunkara ko sanjikɔrɔ wɔsi o de ti dɔn n'o tɛ ko dɔ bɛ ka kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ min ye kɛnɛyaso belebele f'olu ka sɔrɔ jamanadenw ye karamɔgɔ Daba Tunkara kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ min ye malidenw minnu bɛ doni ka taa jamana kɔfɛ a dagosi ka bɔ colonel Assimi Goïta a y'a yira malidenw na u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ sabu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jamana in furan k'a jɛ u fɔra maa minnu kɔ olu dɛsɛra baara minnu na karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka n'o lakile ni ka n'o sigi malidenw ye o de kumu kɔnɔ min ye kɛnɛya ko ye k'o tɛ tulonkɛ ko ye a tɛna kɛ tulonkɛ ko ye a tɛna kɛ bolokɔfɛ fɛn ye a na min kɔni ye ministre mun ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya ko ma karamɔgɔ Daba Tunkara ka fɛn bɛɛ lajɛlen d'a ma jan ko a bɛ se ka malidenw ka kɛnɛya sabati o de kumu kɔnɔ min ye kɛnɛyaso belebele 3 malidenw y'o sɔrɔ transition kɔnɔ ka sɔrɔ a ban tɛ ban sɛbɛnnikɛla ko a ko commune 4 na n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ ye a ko kɛnɛyaso belebeleba dɔ o koromokari la colonel Assimi Goïta a ye danaya da premier ministre kan n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga a ka taa dayɛlɛ ni k'a kan bɔ jamanadenw ye o bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye musow ka taa bila denmisɛnnin fitininw karamɔgɔ Daba Tunkara olu furakɛ yɔrɔ a ko nin y'a siɲɛ gale ni ɲɔgɔnna ka sɔrɔ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Mali ale ni Marɔku ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya min ye wuli ka jɔ ye ka se ka dɔ fara ka kologirinya karamɔgɔ Daba Tunkara Marɔku y'an dɛmɛ kosɛbɛ nafolo kunda hakilina kunda janko malidenw bɛ se ka kɛnɛyako ɲuman sɔrɔ cogo min na a ko o baara o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko denmisɛnnin minnu kan ka furakɛ san 1 kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ t'i jɔ fo maa 5000 bɔɲɔgɔnko min ye denbana maa tɛ taa bilen ka taa jamana kɔfɛ min ye musobana maa tɛ taa bilen ka taa jamana kɔfɛ ala ni colonel Assimi Goïta a ko ɲinɛ kana kɛ fɛn dɔ kɔ dɛ min ye jamana masakɛ kɔrɔ ale min bɛ tiɲɛ so bi karamɔgɔ Daba Tunkara ale de y'a dabadaya fɔlɔ kɛ o tuma ni k'a baara kɛ n'o ye Ibrahima Boubacar Keita sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara jamana baaraw ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a ko u bɛ ɲɔgɔn nɔrɔ bila a ko min ye baara hali n'a donna i bɛ ka tile la karamɔgɔ Daba Tunkara ka maa min y'a laban o de ye colonel Assimi Goïta ale de y'a tɔgɔ ta sɛbɛnnikɛla ko colonel Assimi Goïta a kelen kɔ k'o tɔgɔ ta a ye tɔgɔ wɛrɛ ta tuguni o ye Lafiyabugukaw fɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara Lafiyabugu ale CCRF karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka jɔ k'a kɛ hôpital ye a y'o fana baara boloda a ko CCRF karamɔgɔ Daba Tunkara ka baara bɛrɛ dɔnnen don ni ka tila k'a jɔ k'a kɛ étage ye minɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ min ye dagabana minɛnw ye
opération ka taa bila joli sɛgɛsɛgɛlanw la karamɔgɔ Dabatungura ni ka banabaatɔ yɛrɛ larawuli k'a lajɛ o min tanya tun bɛ CSRF kɔnɔ dɛ a y'o bɛɛ nati ni k'o fɛnɛ kɔnɔna sɔnsɔn tayi o kuma k'o kɛ hôpital ye an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Dabatungura Gabriel Touré bɛ baara minnu kɛ Ponché bɛ baara minnu kɛ Lafiyabugu CSRF mun kɛra hôpital ye k'o fɛnɛ b'o baara kelen kɛ baara ɲɛna tabarikala sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura hali bi bɛ ko min na o ma ban a k'o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa stade municipal Modibo Keita kuru kɔnɔ a ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔ fɛnɛ jɔ yen n'o bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka baara la a k'o bɛ tali kɛ mun kan min ye joli ye k'a sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ minfɛnw kunu ɲɛnaminimafɛnw ni k'u joli k'a lajɛ ntolanci kɔnɔna la k'i joli lajɛ k'a sama ka bɔ a la k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ta o fɛnɛ kun tɛ Mali la nin y'o fɛnɛ siɲɛ fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura ni banabaatɔ n'a ye degun sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la n'a ka ɲi ka taa jamana kɔfɛ k'o fɛnɛ banna tabarakala kolokari wo pasamugu wo a mana k'a fɛn o fɛn k'o bɛɛ de bɛ k'o kɔnɔ centre de médecine des sports Mali bɛ ka ja dɛ Mali bɛ ka ja karamɔgɔ Dabatungura sɛbɛnnikɛla ko a ko nin centre belebeleba in a ko n'i y'a lajɛ o fɛnɛ kun tɛ Mali kɔnɔna la colonel Asimi Goyita a y'o fɛnɛ dayɛlɛ ni k'o di malidenw ma a ko nin y'a san kelen a bolo sera ka kɛ min na kɛnɛya sira kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura ni k'o di malidenw ma a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban nka min ye hakilina wɛrɛ bɛ yen ŋaniya wɛrɛ sabatilen bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura janko malidenw ka kɛnɛya bɛ se ka jidi a ko hôpital di Ponché dagabana minnu fɛnɛ olu kan ka na waati n'a nataw la Gabriel Touré karamɔgɔ Dabatungura ko baaraw nun donna ka ban min ye katikaw fɛ yen o fɛnɛ baaraw bɛ sen na a ko transition bɛ taa kuncɛ waati o waati ko malidenw bɛ tigɛrɛ fɔ an ka kɛnɛyako la ka avion ta tuguni Tunisie Maroc France an bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ wariw bɛ don o da fɛ o bɛ kɛ ko wɛrɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le national kɔnɔ Aminata Diallo ale ka sɛbɛnni don bon Jabate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye fasiri in kɛ ale tɔgɔ de ko Demba Konte Demba ko i ye juru o juru ye i k'a dɔn juruma i ye fa o fa ye jurumandigi la i nɔfɛ juru sarabaliya don bon Jabate Mali ani Banque mondiale jɛnsɛgɛ naani bankiba Banque mondiale u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kun donnen don gɛlɛya in donnen kun tɛ dɔwɛrɛ la Mali kun ye layidu minnu da wari sarali ani wari ɲɛnabɔli la Banque mondiale o kun dulonnen don sabula kalo 5 fo kalo 6 i k'a dɔn bɔli tɛ kɛ doni tɛ kɛ i k'a dɔn wari taa ka segi sabula CEDEAO ani UEMOA kun kelen bɛ ka gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ kabini o kɛra Banque mondiale kun y'a jira k'a fɔ Mali ni wari fɔn fɔ sɔrɔli ka kan wari fɔn fɔ tali ka kan walima awɔtunamadale walima dile minnu kun gelen don n'a wariw bɛ Banque mondiale la u y'u bolo bira ka pi sɛbɛnnikɛla ko o kɔni ye gɛlɛyaba de ye fadenjugu ani fadensago caman ko i m'a ye wa hali CEDEAO ka gɛlɛya min wulilen filɛ Mali kɔni bi to a la sabula juru minnu bɛ yen ni Mali kun kan k'o wari sara Banque mondiale ye i k'a dɔn u bi to a la koyi i k'a dɔn cɛ in dɔnbaliya don minisiri Sanu Bɔbɔkɛ Pasa jaja a kun kelen bɛ ka dabaliba de tigɛ ni nka o ko kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kuma min ye wulikajɔ ani bɛn kɛra ka farafinna masakaw fɛ a kɛra kɔsɛn na k'a fɔ gɛlɛya wulila Mali ni CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn dɔw ko tɔ bɛ o juru min b'u la u bi to a la se miliyari 45 sefa wari sɛbɛnnikɛla ko Banque mondiale kɔni bɛ yɛgɛyɛgɛ la a bi yɛrɛ la o dugusɛjɛ yɛrɛ bɛɛ Sanu ye i k'a dɔn awa carton fa warimugu de la hali sɛbɛn tɛ dɛ ka sin ka taa da Banque mondiale kɔrɔ a ka wari minnu bɛ a filɛ nin ye kuma tɛ min kɔfɛ i k'a dɔn a kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko nin wari ninnu kɔni di i k'a dɔn wari dulonnen minnu bɛ yen i k'a dɔn i n'a fɔ projet wariw ani wari wɛrɛ minnu kalifalen bɛ Banque mondiale ma nin ye Mali ta ye a bɛɛ lajɛlen kun dulonnen don o dugusɛjɛ bɛɛ u sina ka lettre kɛ ka ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn a ka nafolo kasabi fɛn o fɛn n'a bɛ Banque mondiale la a bɛɛ lajɛlen b'a ka bila la wariw kan ka taa yɔrɔ min n'a kan ka kɛ kɛcogo min na Elɛn ni Sanu i k'a dɔn a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi maa caman bɛ se k'a fɔ alhamdulillah projet baw ani jagokɛla baw ani i k'a dɔn cakɛdaba minnu bɛ yen n'u ka wariw dulondulonnen kun don i k'a dɔn Banque mondiale a bɛɛ lajɛlen kɔni labilala sa sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ hɛrɛ kura ye a ko jamana yɛrɛ gɛlɛya ani wari yɛrɛ sɔrɔbaliya a dɔ kun ye nin ye sabula i k'a dɔn wari min kan ka cari jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ jagokɛlaw fɛ walima i k'a dɔn projetw la n'o wariw bɛɛ lajɛlen bloqué kun don n'a débloquera a ko i k'a dɔn tabarikala min ye juillet kalo tile 10
ani seegi tɛmɛnen sɛbɛnfura kɔni nana k'a jɛnsɛ fa bɛɛ lajɛlen la Mali a sago b'a ka wariw la Banque mondiale kɔnɔ nafolo fɛn o fɛn n'o bilalen kun don a ka bolo kan wa a bɛɛ lajɛlen b'u bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ tigɛ donko kura l'annonceur sɛbɛnnikɛla n'o ye Dado Kamara Dado a ko Mali politique karamɔgɔ daba tungura n'an man cogo dɔn a baara ta ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a ko Adema PSG karamɔgɔ daba tungura jɔkun tɛmɛnen k'u ye lajɛ belebele kɛ lajɛ in bɛ tali kɛ mun kan jamana kuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta a ye laɲini kɛ a ka gouvernement fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jamana sariya sun kura u ka se ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sariya kura kalafili ko kan loi électorale kura karamɔgɔ daba tungura baaraw fana ka kɛ maa minnu yɛrɛ kan k'o baaraw kɛ o nun donna ka ban sɛbɛnnikɛla ko baara in tɛ kɛ abada parti politique kɔ Adema PSG ye parti politique belebeleba ye an ka jamana in kɔnɔ a ɲɛmaya so a ye wele kɛ wele bɛ tali kɛ mun kama karamɔgɔ daba tungura o de ye olu tɛ fanga la min ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ sɔrɔ su bolo min ye gouvernement ɲɛmaya ye o bɛ politique maaw bolo a baara ta mun ni mun de taara k'anw sɛgɛrɛ an fɛla ko ye min ye Maliko la an fana k'o ɲɛf'u ye Adema PSG karamɔgɔ daba tungura ɲɛmaya so u ye kuma bɔ ka bin Marimacha Jara min ye ɲɛmaaba ye a y'a yira k'a fɔ olu ka tɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tɔn cinin tɛ Adema farafina gun kan karamɔgɔ daba tungura k'u b'u disi gosi u kɛra jamanakuntigi jamana in kɔnɔ k'olu tɛ jamana in janfa a ko parti politique min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ t'i jɔ parti politique 200 ni ɲari a ko ka ca kosɛbɛ bɛɛ jɛ fanga jamana kɔnɔ a ko mun na parti politique bɛ caya a ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la karamɔgɔ daba tungura sabu n'i y'a lajɛ parti politique nafolo dɔ de bɛ ta ka d'u ma bɛɛ lajɛlen jigi bɛ nafolo min kan nafolo in dun bɛ di a tɛ di ko k'a dun a bɛ di ni ka baarakɛlaw former ni ka siège sara kuransɔngɔ ka taa bila magoɲɛ baara wɛrɛ minnu na wari in bɛ d'o de kama nka n'i ye wari in di kun lajɛ maa minnu b'a ta nɛmu kɔɲɔmuso kura mobili kura so kura ko de ka ca sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungura Marimacha ko ale fɛla ko ye min ye cɛmancɛ fanga la min ye parti politique bɛ ka wuli i b'a fɔ ko ntori sigila k'u ka dabila u ka fu siri o danna o kuma ko ye olu haminan ko ye n'o kɛra dɔ bɛ bɔ parti politique olu ka sigisigili la n'o tɛ ko sariya t'a la an ka jamana in kɔnɔ dɛ a sigikun tɛ dɔwɛrɛ o de ye nafolo ko ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye jamana ka sariya sun ye min sigira san 1992 olu bolo dɛ olu ye min ye karamɔgɔ daba tungura ko magama in ka k'a la min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u k'a to a nɔ la baarakɔrɔw ka se ka boloda sabu maa minnu tun b'u ka kɛnɛ kɔnɔ maa minnu ye sariya dɔnnaw ye minnu bɛ n'u ye sariya baara kɛ minnu bɛ n'u da donna 92 constitution sigili la karamɔgɔ daba tungura nin bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ hakilina min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye charte ni constitution ye olu fila bɛ kuma min fɔ o kuma ko ka Mali sariya sun k'a dalen to a nɔ na o kuma ko tolen ko jamanadenw ka hɛrɛ b'o de la magamana ka a la karamɔgɔ daba tungura k'a ti wolo foyi la ni bɔnɛ tɛ k'olu tɛ se k'u sigi k'u da de n'u ma kuma Marimacha Jara ko karamɔgɔ daba tungura min ye jamana ɲɛmaw ye o kuma k'olu kɔni ta ladilikan ye sabu olu da tɛ ko la olu kɔni sigilen bɛ k'u lajɛ nka politiki baara a tɛ kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ jamanakuntigiya kɔ min ye jamanakuntigi o kuma min bɛ jamana in kɔnɔ ale de kan ka labɛnw sabati o kuma ko Mali tɛna to abada cɛmancɛ fanga la a mɛ o mɛ don dɔ k'an bɛ don gundo soni kɔnɔ min kɛra baara tɛmɛn'o la ni sɔsɔli kɛra ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ sira kɔnɔ k'u tɛ fɛ abada o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ min b'a to ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ ko fo ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ lajɛlen tori tigɛ a ka ja bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ daba tungura an ka don da fɛ sinon k'olu sigilen ɲɛ bɛ min na pas sɛbɛnfura minnu b'u kɔrɔ ni yɛlɛma kɛra la ko foyi tɛ an ɲɛ ni kɔlɔlɔ tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ daba tungura n bala cogo bɛ di Wajibate kɔnɔ dabɔlaja fila tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Malien indépendant Wajibate ni fɛn min kɛcogo ma ɲɛ o lakali ko o bɛ sɔn ka cɛ juguya Wajibate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko sima i k'a dɔn o bɛ wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maa o maa b'a la n'i ye foroba baarakɛla ye walima i ye cadre ye n'i bɛ nafoloko baara de kɛ walima banque ko olu ka ŋaniya bɔ k'a bin
Bojabate assurance ma ko fo I ka do yakili bita assurance mina o ye assurance lafiya ye assurance lafiya I ka don awa chakeda be ani jere jakulu fo be nu dabe assurance ko la u yu kasemavura ani ngania boka bi Usmani bokum yani nya wuli che a war ko kuma bi fo chakeda la ale no bara keli manga adama nga do ala sabla amina nationi ni janva mina I ka do wasara misaliye akoni ya ta kalaje décision numéro 003 D Sima Mini CRCI PDT 2022 Mingani ya sirla kabine Afrika lo kile muga ani saba san 2022 Iba ye semangura minu volé do ajele do mingoni ye sima ye no ye conférence internationale des marchés d'assurance et cadon awa mingoni nabi commission régionale de contrôle et des assurances ko fo ofana sersa a akika don nunu mbele jile blane bene do aka ni ya metwaka na ikado blame okoni ye kuma jugu labade o kora de yani nyawule je hani yera kenaka akuma mana boyda ini nyangeni minga ka obi daika ni vora chemi ma to de Ousmane Bokoum ale de kunye directeur général des sociétés d'assurance Lafia SA du Mali la ikado wulika jo buluka ani segesegelu aminena kula ani mingeli manga e de nyamai ikado nganamu ni shoni yere barka nana bonya sabula semura jelen voy masora bulu milliard saba ani million keme jegi min dununa anona ikado amase ka jeya o de kera kololo min barka bonya nyangini yere taraka segere maître Mohamed Lamine Fofana o yesuru ni nomba ye avocado ikado ya jira kafo min ye bokumi yere de ni waruko kuma manga wari bara bi yoro jango assurance ko anu bara yere de manga wa kuma yere sorla chakeda minu na yere jakulu minu be assurance ko kuna farafina ni jesina ni jamano kuna olu de benaka ninga bele jile nyenabo nyanye keme ani worona seve iba kafo min ye commission régionale des contrôles des assurances mingera afrikalo clitan ani sheki katabla mugani sabala ka afrikalo temene na ningera Abidjan kurwar kawfe o de senvesa ikado yu hakili jagabo farafina ikado barakela be ni ye nyema yake assurance kula ikado ni jelaki bini ka walma isoro la kololo la u ye ngania siri min ye Mali tayi ikado Ousmane Bokoum ale menguye assurance Lafia directeur amina sheratugu fe minani damate segasegelu tara joala gwaw milliard saba ani million ge mesego akilenyu ka jufa kono ninga kosokoso di sabula ayekuma minu vo adona makama sheratugu ya nyininga ka segasege semambura jonjon walma dalu jonjon fo masora bulu mimba jira ka fo waru tara tasira nyuma ve kabno kera ikado sheratugu kunye awa joere biraka ikado jobiri ngoni baraka nana bonya makosobe akuni kota kulaje ibaye kafo assurance tigu no ye actionnaire ye ikado no kolo club muga ani saba temene san 2021 olu tumbele jele benedo ka don ninga segesegelu barika bonya ka do ka fo ko inana joala ona manyo kosa agwena iko ka wulu gwen ninga boso kono umadauma sheratugu laba nana dere ninga sherakisa bola ka kosobe sebene kala ko dandi ko makoi sabla ne twa knya bade ikado assurance barala na folo barala ne twa knya bayi e ka ke directeur ya korote ka fo ikilengi dan na folo bele jele ka dun ana da pasa gele ya na galu na namara ni jimanga sebene kala ko ikado no kerasa opma assurance bara farafina bele jele farala nyuanga ninga jira ka fo ni Usmani manga do luka chakeda ngono ble sabla twa knya mado ikado namara to do ababishwani kala do ayo shwani minda assurance Lafia ka o koni nana keke wale chejugu bade fo kata ke twa knya baye awa assurance cadre baraka na manyoko opma uya gweni yere damate uya blame ni ya meto kana blam ukora de jani nyawuli che ni nguma idaka na do ala kana ya kenaka opma ubika ngare dake ka nyama la donia Ousmane Bokoum gena uminya assurance bara yere dama dati dola na fuluko bi fenwo fena adama anga dola ble sabula bengero ka songero ma farafina jere jakulu mi nabe assurance ko nyena bo uko mi ma ko sima uko ni ndeni akina mboka bi opma taka jangro Ousmane Bokoum goni to atinye damate ani baran yere de kelimanga dien fandan nani bela jinina ningunye sobenye anyemi izalo ninga bo l'indépendant kono
aka bi bolla Nouvelle Horizon nyadangura sɛbɛnnikɛla n'o ye Mahamana S Traoré Mahamani ko karamɔgɔ Dabatungura a ko diɲɛ bɛ ka gɛlɛya a ko fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na karamɔgɔ Dabatungura an ka jamana a ko e kamanagan kɔni o kama an taama ɲɔgɔn ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ don o don taji bɛ ka yɛlɛ karamɔgɔ Dabatungura dunfɛnw bɛ ka yɛlɛ a ko nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an bɛ taa min an b'an ko min an b'an ja min karamɔgɔ Dabatungura a ko an ka jamana taabolo k'ale kɔni kumana o kan ko jamanadenw bɛ kinikini mun na k'a man di sɛbɛnnikɛla ko a ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛli boloda min ye nasɔngɔ min bɛ di gadomusow ma karamɔgɔ Dabatungura a tɛ bɛrɛ bɔ sannifɛn minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la n tɛ san sɔngɔ bolo kan a ko dumuni bɛna se ka kɛ cogo di a ko minɛnw bɛ san cogo di wari tɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ taji de la taji min ye transporteurs ye o tuma olu ka baara b'o la mɔbiliw motɛri usines a ko fɛn o fɛn nin bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ taji la n'o sɔngɔ yɛlɛnna diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ taa balo doni ka na n'a ye o tuma olu fana kulelen bɛ u bɛ ka yira k'a fɔ taji bɛ ka yɛlɛ karamɔgɔ Dabatungura sɔngɔ min bɛ ka fara taji kan o tuma olu fana b'o fara balo feeretaw kan a ko n'i y'a lajɛ ɲɔbɔrɔ malobɔrɔ tulu sigaro karamɔgɔ Dabatungura fɛn o fɛn ye dunfɛn ye bi ni nafolo t'e bolo e b'i jɔ de k'a lajɛ ni mɔnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye malobɔrɔ ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ an ka sugu dɔw la o tuma min ye 4,000 5,000 6,000 a kɛn bɛ sugu bɛɛ lajɛlen n'a ka prix ye jate tɛ kow la bilen a ko ɲɔbɔrɔ o bɛ t'i jɔ 100 kilos o bɛ t'i jɔ 10,000 na a ko Mali kɔnɔ sangilo bɔrɔ kelen 10,000 ko jɔn de la k'o ye 50,000 francs CFA karamɔgɔ Dabatungura a bɛra ta DNCC directeur dun bɛ baara la dɛ a bara ka u minɛ k'u don kaso la o k'u don kaso la hali bi u ka sama dɛ karamɔgɔ Dabatungura a ko min ye kaba ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ o fana kun taar'i jɔ fo 10,000 na nka an bɛ don min na ko bi ko ka tiɲɛ fɔ k'u jiginna dɔɔni o nana 7,000 la a ko dɔɔni don a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko min ye buru ye karamɔgɔ Dabatungura a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka sɔngɔ ye o n'a ta o ta min ye jamana ɲɛmaw ye olu kɔni bɛ ka bagabali kumaw fɔ u bɛ ka kangarida kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u ye don min na k'olu datugu sɔngɔ juguya la karamɔgɔ Dabatungura nka u n'a ta o ta dɔw bɛ k'u ja farinya ni ka bere da malidenw kun sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ mun bɛ ka ci karamɔgɔ Dabatungura fiɲɛ in man di jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ cogo min na don o don dɔ bɛ fara taji kan don o don dɔ bɛ fara dunfɛnw kan a ko a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye kɔngɔ ye karamɔgɔ Dabatungura ko ka maa fa ta bɛ sɔn ka caya ni coronavirus ye dɛ yarabe yan'o cɛ ko bolikuma dɔn o ka fisa ni sen ka di ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani S Traoré ale ka sɛbɛnni don Jabate te ko i ma premier ni y'o min an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye o bɛ bɛn Jibi i lama karamɔgɔ Dabatungura ni sɔnma karamɔgɔ ni don b'i fɛ ni don b'i fɛ jumɛn Salifou ka ni dɔnkili non ça c'est un très grand souvenir non ça c'est dans les années 78-79 un très grand souvenir don de wele donna nka bi de ka di o don fana ye naam don bɛna dugujɛ kan don sigei bala tɔgɔ bɛ di Jabate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o ko a ma ko Toguna maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Senade Sana ko a ko politique maaw k'an ka yɛlɛma sa ni ka lajɛli kɛ ni ka filɛli kɛ Jabate n bɛ fɛn min na sanda n ma fɛn ɲɛ n ye n'i yɛlɛmana o ko kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ Jabate a ko Choguel Kokala Mayiga politique maa don o kelen bɛ ka yɛlɛma kura min da a kelen bɛ ka kumakan kura min da kɛwale kura minnu b'a bolo bile hak bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma kuma sera politiki i k'a dɔn kankelendigiya don ngo n'a ta bɛ politiki tɛ diinɛ ye silamɛya tɛ i k'a dɔn hɔrɔnyajɛ yɛrɛ tɛ politiki kɔni ye kɛwalew de kɛlen ye ɲɔgɔn kan min n'a bɛ jamanadenw kunkolo minɛ n'a bɛ jamanadenw hakili janya ni mɔ a bɛ kɛ mɔɔ ɲɛna ko fɛn ɲuman don Choguel Kokala Mayiga politique maa jɔlen don sabula MPR k'a sigi senga k'a daminɛ na fo ka n'a bila bi la i k'a dɔn awɔ dankɔrɔba in ye se kɛ ni ka laban tuguni jɛrɛjɛkulu min n'a sigira n'u k'a ma FSD Choguel Kokala Mayiga a wuli ka jɛ k'o kɔnɔ o mun n'a ta bɛɛ M5 RP Choguel Kokala Mayiga a ye wuli ka jɛ k'o kɔnɔ politique maa bɛ nin cogo
in de la ni waati yɛlɛmana ni ko yɛlɛmana i ka sɔmi joona k'a dɔn k'a fɔ nin waati in de kan ka kɛ tan nin kuma in kan ka fɔ bi nin kɛwale in de kan ka jira mɔgɔw la sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga tiɲɛ don politiki maa caman bɛ yen min tɔɔrɔla min degunna nka Sogɛli t'a bolofa b'a kan démocratie nafura dama jamana kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a kɛra an ɲɛna n ko su b'a don ɲɛguwan don sabula a don a tun bɛ damakasi min kɛ ani a bɛ kɔji min kɔnɔ o de ye Baba Musa Tarawele ka kɔji ye démocratie nanen bɛɛ ye Musa Tarawele kɛ suba ye a nɔfɛmaw an y'u kɛ maa dunna ye an y'u kɛ maa faala ye nga ni miiri Sogɛli Kokala Mayiga kabini a bɛ kuma dɔw fɔ o donnama in kama ni maa min ye bi lajɛ ka kunun lajɛ i b'a dɔn a don Sogɛli ka kuma a bɛ tan kan a ko politiki maa min ye fanga kɛ san 1 san 2 san 5 n'o ka fanga binna walima n'o ka fanga bɔra ye i k'a dɔn nkalon man ka dɔw la kuma man ka fɔ o ma min b'a jira k'a fɔ o ma diɲɛ foyi kɛ sabula maliyɛn an b'o cogo de la ni min nana fanga na don min fangakɔrɔ binnen an bɛ o kɔni o tegelu ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ o ma ni ka kumajugu bɛɛ lajɛlen fɔ o ma i dun b'a sɔrɔ o dun ye don dɔ a ye jamana naja o dun ye wulikajɔ kɛ don dɔ la a ma fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bolo dɛrɛ a ko n'i ye misali ta san 60 Mali ka indépendance ta Modibo Keyita binnen a don Musa Tarawele nani mun de ma fɔ mun de ma jira k'a fɔ ko o gɛlɛya Mali sɔrɔ Modibo Keyita lajabara ka diɲɛ kumajugu bɛ fɔ a ye jamana lajaba a ye jamana kɛta Musa binnen démocratie nanen mun de ma fɔ Musa Tarawele ma démocratie mina tabaw i k'a dɔn min ye Alpha Umaru Konare o kɛlen ka fanga ta mun de ma fɔ o don Musa ma Alpha Bole min ye Amadu Tumani Ture anw fana ma mun de fɔ o donnama in kama fangakɔrɔ binnen ma a ko min ye Amadu fana ye hali o binnen mun de ma fɔ Amadu ma a ko fanga ye nin cogo di a ko kuma jangato fanga bɛɛ lajɛlen se ka kɛ fanga lagosilen ye fanga maa kɛ cogo cogo hali n'a ye tile kelen kɛ i b'a sɔrɔ ɲuman dɔ bɛ a y'o kɛ nka min ye a bɔ fangakɔrɔ kɔni mana bin ɲumanden bilen min bɛ fɔ a ma a ko Sogɛli Kokala Mayiga n'i y'a jateminɛ politikiman min don a hakili juru cannen don kosɛbɛ a ye président ɲini président in ɲinini o don a ye min fɔ jamanadenw ye a ko n'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲinɛ de bɛ kɛ i k'a dɔn faamubaliya caman bɛ yen ni maa min sigira fanga na don min bɛɛ lajɛlen hakili bɛ geren an bɛ ɲinɛ kɔrɔlen ɲuman bɛɛ kɔ hali n'a sɔrɔ o ye ɲuman min kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ pan o kunna Sogɛli politikiman min don a bɛ yeli kɛ politikiman min don a hakili b'a janba a ka kumakan na politikiman min don n'a ye min fɔ bi san dan n'i nana kuma in lajɛ i b'a sɔrɔ wulibali don a ko n'o tɛ n'i ye ko ta k'u lajɛ démocratie nafura dama kana bila bi la ni nin waati in tɛ Sogɛli Kokala Mayiga a kɛra suba ye a kɛra ɲɛguwan ye a kɛra maajugu ye sabula Musa Tarawele ma don yalima san 23 fanga Musa ma ɲuman kɛ wa Musa ma ɲuman don jamana kɔnɔ wa a ma hɛrɛ kɛ jamana ye wa a ma taamasiyɛn ɲuman dɔ jira wa a ko mun na ɲinɛni kɛra o kɔ a ko nka dɔwɛrɛ tɛ nin bɛɛ lajɛlen politiki jubaju ye a ko waati dɔ sera politikimɔgɔw kan ka taasi kɛ ka miiri kɛ Sogɛli Kokala Mayiga gɛlɛya ni janfa min b'a nɔfɛ bi kumajugu min b'a nɔfɛ a y'a kun a yɛrɛ la a bɛ faso ka baara la baara in tile kelen ma a ma deli k'a bila baara in tile kelen ma min da ka di da i bɛ se k'o fɔ Sogɛli ma nka a ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsɔn na diɲɛsɛgi naani bunakun sanfɛ a ye kuma gɛlɛn minnu fɔ a ye kɛwale minnu fɔ o dilen tɛ politikima bɛɛ ma k'a fɔ i bɛ se ka ɲɔgɔnna cɛjɛlenya kuma fɔ walima nin jɛya kumaw fɔ kɛnɛw kan a ko Sogɛli Mayiga mɔɔw kan ka kala tora a ka kuma kan politikiman min don ani Ala ani politikiman bɛɛ tɛ kelen ye n bɛ dɔw dɔn Ala ka hinɛ Sumala Sise la ale de ko Mali politikiman ma ko un virage à 90 degrés su ko ni dugusɛjɛ cɛ wallahi virage à 90 degrés an ye politikiman dɔ ye élection na t-shirt kelen président fila tɔgɔ b'a kan dɔ tɔgɔ bɛ ɲɛfɛ dɔ tɔgɔ bɛ kɔfɛ subhanallah bon i t'a se de n'i ye tɔgɔ fɔ o kɛ sisan a bɛ fɔ ko jamana in kɔni i nin yan a bɛɛ kɛra ɲɛnɛ wa n delila k'a f'i ye kumaso in kɔnɔ n ko politikiman n'i ye maa ye k'a kɛra politikiman ye kala turu ka bɔ a kan pewu a bɔ i ka maaya kɔnɔ i y'a fɔ il est capable de tout a maloya tɛ yen a saamɛ tɛ yen démocratie nani minnu fɔla min y'a kɛlɛ yɛrɛ kɛ k'a dulakiba don a kan na au vu et au su de tout le monde u y'o kɛ maa fu ye o kɛra ça il faut le dire il y a quel homme politique au Mali plus puissant et plus pertinent que Moundagatal a bɛ min bi
On l'oublie. C'est lui, allez follow des démocraties. Les Oumar Mariko, ils ont changé d'accord. Mais Oumar Mungé, Moussa Traoré clé là. Djigiba PVP. Il faut le dire, les Djigiba où ils sont. Oui, bon, au-delà du mango politique, Ndala. Ijodon. Fengo Fena Bala. Ni moko ko vive iyere ka nga fo vie ni moko aba iyere ka fo aba hal ni kono tabi kono netola ni yere tugudi ko ni nguye sebenye anya min bo toguna kono akabi seben na karamo ne bentika do jona l'indicateur de renouveau sebeni kala no ye Adama Diabaté karamo Diabaté ngora ako baccalauréat session 2022 karamo Diabaté ngora akunche to ko manyade ako kunu tarata ako minye ni funenke ni saba karamo Diabaté ngora uyesira banga kasara soro u saba ni torala sebenigala ko ako ekunu sogomada jona no bena tarata juillet kalo kile 19 en 2022 karamo daba tungora 7h45 wati ni funake ni saba bebi ka moto la ube ka sama to ube ka sama ninga bo moroba bugula ku kunda Suleiman buguka ako ube gutoron ka gutoron feralimbe karamo daba tungora minye sebenigala ye ale de wulila ninga ta moroba bugu ale protection civile o jabala sola ninga ta kuna funinta ako protection civile nyemo ye fem fo ako ni mama tu fena mama magola ako demsen nun ko ni yuta moto jari fe ka moto funu ka moto sama karamo daba tungora ni ka ta laban dafrili la folo mun be nyefe o dafrile fa to fla mun bulu ko fulu na magola ka bekara yoroni kele sur place ni manya sebenigala ko karamo daba tungora minye demsonu ka moto funu abarata ni wati bela jelen ngono kangar de be da demson ye karamo daba tungora sira aye mage jongoro bagato ye aye mami blaga ta lahara o de dago shiga bon ko sube minye sira ye tableau de bala no ko de la wuruti ni mami o bato akacha alafe be kishi nga minye yera sako kay karamo daba tungora ko de be fodde masaw ye ko fodde demson ye o de banga sira kan ko sube mami mana yera sira kan ibado ka fo ibe ma were be karamo daba tungora ninga bol ni sira kin lawiye ninga bol ni mawre ka kin lawiye nga ko damatame kasara mun banga jamana kono am bela jeleme tulola ka fo ko sirate nchini mun bambolo ko ranti ko bol ni sharia yi ko dore kon tanye ni kasarate kleti boka bi ni sapeur pompier numa mawdo ni ta urgence kono karamo da batu ngora kule kan joli kene bashi kene suma o de bi wati bela jelen kono habarata karamo da batu ngora ko ala ko abandeme nga kan yere deme anga yere deme de an deseme ka yere deme ke ni ka beddo ni ta ka da ala kun ko ala mana milati ko de be ke an dundu ina an ba la nyini wati be ako gere dalimbe atita ati machi karamo da batu ngora minye kunu baki demse ni fitini saba ninku nin karaba matu mala mama tula ka sabu ke damatame boli o kuma beka lajesa anga to ka kangarda demson ye ni ye moto kledi dema adamo ni kangare dugu je ko mugani ta woli ka kangarda yi ikana sengola kuna bani fle anye min bo indicateur de renouveau kono Adama Diabaté ale ka sebeni do ni de la minye Moussa Traoré bill bangoninga ka bill bamako ka bill abe wuli ka jola kile fla ina kuna funi di ningo ke mi mse ka to e ka don samiya ina hakilu kasigi moto boli walma mobili boli samiya yere nani bill be wuli ka jo bala abi campagne badela mo ka kuna funi so ya wati ya jo Boji watende be mbolo bwaka do mbi boni sebe mi nu kama le sof ni abolu ko chien keme fla ani binani waje bate ka do nga furo benzebela o ka nga don mi nye jiri jukuru ye ani bin jukuru sebe ne kala ko ako samyaji bina samyaji ma bin kaba e ka do wuli ka jo ni chesiri mi nye senekela uye olu bi hami nga fango fano bi malikono ni sanu walma marjane de bi bo dukolo jukoro ma chama de be minu mugo tesenena waje bate o ka kɛ tiɲɛ ye nga o n'a ta bɛɛ min fana ye dugu ye maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ bagan minnu bɛ ji caman de bɛ sigi yɔrɔw la sanu bɔlaw i k'a dɔn ani jaman bɔlaw Buwa Jabate olu kɔni kelen bɛ sababu ye ka pɔsɔni yɛrɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen la a dugu dɔw bɛ bi ti falen a dugu dɔw bɛ ji bɛɛ lajɛlen toli la maa tɛ se ka min ji la bilen jango bagan a ko sanu bɔ ye tiɲɛ ye nka min ye dugukolo fana ye k'o lanɔgɔ min ye balofɛnw ye k'o lanɔgɔ
jiriw ka lanɔgɔ a k'o ye kɛwale min jɛ ka jugu min yɛrɛ tɛ bɛn minisiri Lamini Seydou Traoré minisiri min bɛ sanuko ani pétrole ko kunna Bɔ Jabate k'a dɔn tile 2 in na sa kelen bɛ ka cili da ka sanu bɔyɔrɔ la fo ka murajugu don a la a ko min kɔni ye jateminɛ ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kangari da kɛ o t'a bɔ n'i ma wuli ka jɔ yɛrɛ de kɛ sa ka fanga jira a ko i k'a dɔn ayiwa jamana in a tɛ bɔ nɔgɔ la min ye sanubɔ ye i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la yɔrɔ minnu fɔlen don ni sanu bi bɔ a kan ka bɔ waati min na minan ni minan min n'o yamaruyalen bɛ maa o maa n'i m'o bonya o tuma i bolo ka bɔ baara la walima i ka minɛ k'i datugu kaso la o de la min ye ministre de mini de l'eau et de l'énergie Lamini Seydou a n'a ka cɛdenw a ye cakɛda dɔ sigi sen kan lakana tigilamaw b'a la kiiri tigilamaw b'a la Bɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ ni sanu bi bɔ min kɔni ye matarafali o ka dafa tiɲɛ don Mali sanu kura danbe o y'a to a ye Bɔ Jabate i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi e ko sanubɔla caman bɛ yen minnu ma taa kaso la saden sanu bɔli cɛjuguya i k'a dɔn sariyaw dafabaliya o de kama sabula min ye jɛkulu in ye i k'a dɔn awa min ye DNGM o cakɛdaw b'a la ministère de l'énergie o b'a la min ye ministère de la défense olu b'a la tribunal mo olu b'a la nin bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ye minnu kɔni bi jɛ ka yaala ɲɔgɔn fɛ sa sanubɔ dingɛ ba minnu bɛ jamana yɔrɔ kɔnɔ n'u bɛ taa yen yɔrɔw lajɛ Bɔ Jabate kɔsa in na a ko i k'a dɔn juin kalo tile 6 san 2022 min ye ayiwa Mamuruva o bɛ faleya commune na min ye maa 5 ye u taara b'olu kan u kelen bɛ ka dakabana dingɛ tigɛ u bɛ sanu kan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ Bɔ Jabate i k'a dɔn a bɔ sanubɔ machine u ko min ma pelleteuse o 7 min ye mobili kelen ye pick-up u y'u tɛgɛ da u kan maa minnu bara k'a baara kɛ k'a bɛɛ minɛ ka t'u dɔ kaso la o ma mɛn Bɔ Jabate i k'a dɔn a bɔ wulikajɔ bolo ka jɛkulu min n'a bara ka nin ko in baara kɛ ma wo ma ni bɛ sanuko de la Bɔ Jabate k'a dɔn u b'i nɔ kan dugu min bɛ n'u k'a ma ko kuruma ale bɛ faleya commune na Bɔ Jabate k'a dɔn sanubola maa 5 i k'a dɔn dugulen don dingɛ jugu ani masimafɛn juguma u b'a dɔn k'o kɛ ka sanu bɔ o yɔrɔnin bɛɛ u ye tɛgɛ da u kan u ka minɛn bɛ yen u y'a baminɛ pelleteuse o de ye sanubɔ machine o 5 pick-up 1 Bɔ Jabate i k'a dɔn ayiwa maa minnu bara k'a baara kɛ a bolibaw ani a ɲɛmaw o y'u minɛ sariya tigilamaw y'u tɛgɛ da u kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛ saloli de la koyi sabula a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ min kɔni ye sariya u ka bato sanubɔ la n'a ma kɛ Bɔ Jabate i bɛ minɛ k'i ka minɛnw minɛ wa i bɛ taa kaso la a ko nin wulikajɔ bolo kan ani ni jateminɛ ministre de mine a yɛrɛ bɛ s'a de kɔrɔ u nɔfɛ koyi i k'a dɔn biro kɔnɔna tɛ n bɔn bilen sabula layidu min dira jamana ma camancɛ fanga fɛ n'a ma wulikajɔ bolo da i k'a dɔn a tɛ ɲɛ a ko nin wulikajɔ nin cɛsiri a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa mankan kɔ a ko hali kɔsa in na équipe min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛmaaba n'o ye colonel major Nicolas Cissé i k'a dɔn u tun bɛ mobili kɔnɔ u bara ka dɔw gɛn mobili in sina ka taa yara n'u ye kɔdingɛ dɔ kɔnɔ nka ala barika la maa si t'u la min joginna n'i bɛ ɲuman sira kan Bɔ Jabate ala ka kɔlɔsili bi ministre de mine de l'énergie a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali tiɲɛ don sanu bi bɔ nka sanu bɔli sariya de b'a la minɛnw dali sariya de b'a la masimafɛn minnu bɛ kɛ sariya de b'a la o tuma a tɛ ɲɛ bilen dunan fara dugulen kan k'a fɔ i bɛ n'i sago kɛ an ka sanu dingɛ na o kuma banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ sɔftu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tun n'i ye nɛgɛ ta guangala n'i y'a bila guangala tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ o ye tiɲɛ ye an ka kunnafoni bi ta bɛ dan sigi yan Bɔ Jabate bi ta an b'a bila yan